Sibiri arajaba kiletan ijira bakili kemenani ani binaneni saba tiliyata bamanaka kunafuni kanu mali kononi mali ko kan aw salamu alaikum ni aw ka kunafuni wagati tiliye aw ka bi kunafuni bakuru fle yi sokomada na sanfɛ kalanso be na be foma ko Université du Sahel olu ka promotion shekina ma olu bora arkene den faya kumbe Imam Mahamoud Dikori bolo commerçant ka jekulu bambe ni abakuruba folo abe foko akof maja ulu fene laje doge yasa kuka deme kaira chamache fanga nyema maula Cameroon jamana kuna fununa uka jamana nyema Paul Biya alere koni ayira kafo ko wala do be ka ke bololo siraw fe o kon make alere koni fela ko o bela jelen sorola uka demsen naka oni o jeunesse uluka laje do de sinfe Aya bisimila kukura auka kuna funu keneka anga jamana kona kerenkena masina ni nyono mamunu be no ni olire kon bi barala office du Niger la ni o Sénégal wi olire koni bisimila anga ministre nyama shogel kukala maigafe uka kuma kona la ukoko obi alani jamana nyama ofe uka demeta kanyeshi uma yasa usika uka senere ke chugo nyumana chugo mununa ukadara kelin kona la femi ministre nyama shogel kukala maiga alire Sénégal jamana o société civile mado fene bisimila ni makofele nunu ulunana yasa kana uka demere konta kanyeshi anga chamache fanga nyema uluma uka nyogonyi konna la Sénégal konna na ka nyefolike degumun bukan uka barawere konna la inafo basiki balia fukata se angera ulu songo yeleni koma ale ni ji songo ko fukata se markala ale baraji glani koma uyo gela kofole nunu belajide nyefo ministre nyama shogel ko kala maigaye uka kumaula uya ira ka fo ko ben kon mega na dondoni uluka yorola wa ko lu yerebe wasoni malidiyan bibina nga ku bi klaka layni ke jamana nyema ofe uka laje ka ulu Sénégal deme uka baraketawla yasa usega Sénégal anyema tugamna ministre nyama shogel ko kala maigali ke ngo ka jabi yere kondi aya ira ka fo ko uflega ni tamam ke ganne nase alema kuka gelew fo ko ajara ale ko sebe ko ni me uka malide nyuma yare yira aklela ga ira kuma ko na la ka fo ko sankele ko na la ko gouvernement mausera ka finitigila ka uka deme ko ndo o maminen ko ta fanfilala ko samwa o kofe ko o nyogoma delika ke o koroba ira ka fo armée ma u etanya musoro ko manga ke ko dogolenye ministre nyama ka kuma la alisitano aya ira ka fo ko femi markala baraji ko o kanga jo kasabo ko nafa barebe baraji yere jolila wa aklela ga u hakilla sigi ka fo u flega chi fenfe fo ale ere ko nyena abina se mauma akanga la se mamunu ma yasa ubseka fere soro ula teliala mami kon kumini je kulin yere nyema aka kuma ko nala aya ira ka fo uluka takama ka uli ka se anga jamana yere ko nala akumbati dore yasa kana anga jamana nyema ka siga ulame alini ga famiyalike jamana yere takachugo la krenkrena alla kanata nasiraw fe fo kata se nyangilimi tala sida o jamana fe kanyeshi anga jamana ma uka kuma yogonyo bola u bela jelinka uka kuma yogonyo bola fendo fene gani uri lajebam gera yasa malikura obsega jochugumna ni o assise nationale de la refondation kasega ministre nyama nyingal tengo ala absega nyefolike ukunyo yerebe romna fo kata se anga jamana ni franci chela ma ukasega nyefolike ufenela ako oluka nali ka bo Sénégal jamana kan kana alsisano anga jamana yere konnala ube fe ka don alsisano femi ni mangamseni mimbe ni jamana ko fele nunu nyonche ode ni mali jamana abe fe ka bo francika junya juru yere konnala ako obina songa ke sababu ya nyuma Sénégal jamana akaja farafina jamana u bela jelema aka kuma konnala aya ira ka fo ko kumiato oluka jamana kono dendo yere kon bora Sénégal yere konnala no kera ka beni janvier kalo klem ko ni shekin temene nunu ye akumbate dore yasa ka uka dusuma kasa yira nyangini wale mina taraka nyeshi anga jamana yere ma sida o maufe fokata se Union Européenne ma ube fe ka nyangili wale munu fene takanyeshi anga jamana ma délégation yemo Pierre Sané alsisano aka kuma konnala aya ira ka fo koni mali yere koni sebaya soro ni kelen yere konna katakanyeshi ni jekuluba nunu bela jelema o ba ira ka fo ko dele ndo farafina jamana ube munu kon jelendo français fala olu fene ka wuli ka uka kelewke yasa ubse ka bo nogola chugumna alini ka bo
jɔnya juru kɔnɔ a ko olu kɔni nana kana yira bɛɛ lajɛlen na ka tila k'a jɛya tuguni k'u ka dɛmɛ kɔni bɛ ta ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmaa maaw ma ka tila tuguni k'a yira k'a fɔ ko u ma jɛnɛ cogo si la ɲangini wale min taara CEDEAO jɛkulu fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma minisiri ɲɛmaa Choguel Kokala Mayiga ale ka jaabiliw la a y'a yira k'a fɔ a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma minnu nalen filɛ nin ye ka se ka u ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin olu ka jamana ma a y'a yira u la k'a fɔ jaabi la ko fɛn min ye CEDEAO jɛkulu maaw ye u bɛ ka olu ka jamana gɛlɛyaw kɔni bɛɛ lajɛlen ta k'a turu da kalafili kɛbaliyaw de kun o kɔfɛ a tilala k'a yira Senegal jamanadenw na minnu kɔni nana k'a fɔ ko fɛn min ye gouvernement maaw ye u bɛna lajɛ dɔw la sigi sen kan hali sisan nɔ u ni communauté internationale maaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɛn min ye bɔdɛ u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ CEDEAO fo ka taa se MINUSMA ma yaasa u bɛ se ka chronogramme kuraw yɛrɛ sɔrɔ kalafili nata ninnu u bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ cogo min na a ko ni olu yɛrɛ kɔni ma bɛnkan sɔrɔ o bɛɛ kɔfɛ ni CEDEAO maaw ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛ u ka siraw ta minisiri ɲɛmaa Choguel Kokala Mayiga halisa a ka kuma kɔnɔna la a ko a bɛ a laɲini a lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka maaw yɛrɛ kɔni ladɔnniya halisa a ka taa fɛ ale ni ka kunnafoniya ɲuman ko o di maa bɛɛ lajɛlen ma Mali yɛrɛ lahaliyaw kan ni lajɛ kofɔli min filɛ nin a kɛra minisiri ɲɛna min ka koɲɛw bɛnnen don Mali kura jɔli ma Ibrahima Ikasa Mayiga fo ka taa se minisiri chargé ma minisiri ɲɛmaa ale yɛrɛ kɛrɛfɛ Sila Fatumata Seku Diko minisiri min ka koɲɛw bɛnnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ale ye bisimilala Qatar jamana olu ka minisiri fɛ min ka koɲɛw bɛnnen bɛ baarako ma nin ma kofɔlen fila ninnu u ka kumaɲɔgɔnyaw bolila fɛn mun kan o de ye an ka jamana ani Qatar jamana u bɛ se ka bɛn ka kɛ cogo min na ale ni baaraɲɔgɔnyaw olu bɛ se ka sinsin ni jamana kofɔlen fila ninnu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na fɛn min ye ni délégation ye ni olu yɛrɛ kɔni bisimilala la k'a fɔ ko minisiri min ka koɲɛw yɛrɛ kɔni bɛnnen don dɛmɛkow ma ale ni u ka jamana ni jamana koɲɛw ma o minisiri kofɔlen ni ale de ye Ganem Shahin Al Ganem ye ale fɛnɛ a yira k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ ma nasira bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛn na kasabiko nasiraw fo ka taa se ani kasabi wɛrɛw ni olu yɛrɛ kɔni bɛ don dumuni walima fɛn wɛrɛw la k'o dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛn maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni bɔra u sigiɲɔgɔnw la ka na anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ k'o dɛmɛ in yɛrɛ kɔni bɛ ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tuguni u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔni jɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔso min na ni fɛn caman olu yɛrɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la yaasa kɛnɛya o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ n kun ye a ladɔnniya bakurubaw la cogoya min na sanfɛ kalanso bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko Université du Sahel ni o filɛ nin ye Amdalaye ACI yɛrɛ kɔnɔna la Bamako olu ye lajɛ dɔ sigi sen kan bi sɔgɔmada in na a kunba kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa u ka promotion seegina olu ka bɔli ni u ye o tɔgɔ yɛrɛ da Empereur Askia Mohamed yɛrɛ la ni ma kofɔlen minnu filɛ nin ni u bɛna u ka jɔn ni u ye u ka jɔnjɔnw yɛrɛ sɔrɔ a bɛ taa se kalanden maa 98 bɔɲɔgɔn ma minnu bɛ yen nɔ ni u ye arabu kalanw kɛ wa dɔw fana bɛ yen olu ye subahana mansi kalanw yɛrɛ de kɔni kɛ fɛn min ye maaba caman ye olu tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan fo ka taa se kɛnɛ denfa yɛrɛ ma Imam Mahamudu Diko Aissata Mayiga ani Musa Jalo fana tun bɛ yen nɔ telen t'a tɔgɔ la ni sanfɛ kalanyɔrɔba in ni ale yɛrɛ Université du Sahel ale ɲɛmaa kɔni y'a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ coronavirus bana yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko ɲina kalandenw yɛrɛ kɔni ye kalan kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na o de la a y'a yira k'a fɔ hali sisan na ko fɛn min ye Université du Sahel a yɛrɛ kɔni bɛna yɛlɛma dɔw don a ka baaraw taabolo la ayiwa an ka jɛkulu seegina minnu n'olu ka kalan kuncɛra université la bi n'olu bɛ se ayiwa maa 98 ma ka bɔ kalanden 983 n'o de bɛ kalanyɔrɔ in na san nataw la ni Ala sɔnna dɔw wɛrɛ bɛ se ka fara olu kan ka bɔ kalan sira wɛrɛw la sabu bi silamɛ ni arabukan kalan ani informatique kalan olu de bɛ tila bi nka taalen ɲɛfɛ ayiwa luwaw kalan ani sɔrɔ sira kalanw olu fana bɛna tila ni Ala sɔnna ka fara diplôme wɛrɛw kan an ka minisiri mun ka koɲɛw bɛnnen don sanfɛ kalanso ma ale ka nɔlabilala kun bɛ kɛnɛ in kan ale kɔni ye ladilikan dɔw ta ka ɲɛsin ni denmisɛnnin ninnu ma minnu yɛrɛ kɔni filɛ k'u ka diplôme sɔrɔ nisɔndiya donba de y'an bolo ka da mun kan an bɛɛ ye denbayatigi ye
Donc an bɛ kɛnɛ min kan nin ye denmisɛnnin dɔw ka kalankuncɛ kɛnɛ de ye. Donc an bɛ ladilikan min f'u ye u k'u cɛsiri. U bɛna vie kura min daminɛ sisan a ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. Diɲɛlatigɛ yɛrɛ ma nɔgɔn. Donc an bɛ cɛsiri de wele, an b'u wele cɛsiri de la. An b'u wele cɛsiri la, an b'u wele sabali la. U ka wuli k'u jɔ seko n'u damayira la. Faso jɔli la. Kalanden minnu tilalen filɛ ni u ka kalanw na olu ka kuma lasela Binta Cham ale kɔni ye foli ni tanni ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma. An nisɔndiyalen don trop bi san 3 an bɛ ka fɛn ɲini Ala ye ale tigɛ bi a banna a ɲuman banna donc an bɛ foli lase an ka mɔgɔw bɛɛ parents ni amis ani professeurs ni université administration bɛɛ notamment an ka doyen n'an ka professeurs parce que u y'u cɛsiri san 3 bɛ ɲɔgɔn bolo a dun ma nɔgɔ mais alhamdulillah an ye lien camanw tissé a kɛra famille filanan de y'an bolo yan nɔ don o don an bɛ ɲɔgɔn kan donc an bɛ Ala tanu an b'u bɛɛ fo. Nin kɛnɛ in denfaya yɛrɛ kɔni tun bɛ maa min bolo ni o ye an ka imamba ye Limam Mahamud Diko ale ye a ka nisɔndiyakanw yira ka tila ka duwawudon kɛ ka ɲɛsin ni diplôme tigi kuraw yɛrɛ kɔni. Kɔfɛ ne y'a fɔ n denw ni n mɔdenw ye k'a fɔ olu ka dɔfan in tɔgɔ min ni a dara dɔfan in na tɔgɔba don. Anw ka jamana an bɛ se k'a fɔ farafinna a taarikhu yɛrɛ la tɔgɔ in a ɲɔgɔn a ma sɔrɔ fɔlɔ. Ma fɔlɔ min ni a welela min farin fɛnnen don anw ka farafin jamana na u ka wele ko Amirul Mu'minin wa Khalifatul Muslimin a fɔra ma fɔlɔ min ye o ye nin tɔgɔ in de ye. O kuma n bɛ dugawu k'aw ye Ala ka aw yɛrɛ kɛ jamana nafalaw ye maa minnu bɛ jamana ta ka silamɛya ta ayiwa ka diɲɛ ta ka nafa kɛ adamadenya ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛn sawaba ma. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni diplôme dili ye kalanden ninnu ma ka tila ka groupe photo yɛrɛ ta n'a bɛ fɔ o ma ko photo de famille i n'a fɔ a bɛ fɔ cogoya min na an ka dalew kɔnɔna la baara yɛrɛ de kɔni bɛ adamaden nafa. Yasa transition ale bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na ale ni ka san sɔrɔ cogo min na o miiriya de kɔnɔna la fɛn min ye Accord Fɔnmaja ye ni o ye commerçant olu ka association jɛkulu ye olu ye lajɛ dɔ sigi sen kan kunungo ka bɛn ni février kalo tile 12 san 2022 a kɛra place de souvenir la ni o yɛrɛ filɛ ni Bamakɔ suguba yɛrɛ kɔnɔna la u ka ni lajɛ in kɔnɔna la u ye ɲinini kɛ commerçant tɔw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka tugu an ka camancɛ fanga maaw kɔ u mana kuma minnu fɔ yasa fɛn min ye laɲini ye o bɛɛ lajɛlen o bɛ se ka sabati jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bolo cogoya min na Ali Kulubali ni Layi Mamadu Tarawele de tun bɛ nin kɛnɛ in kan. Kabini Mali kɔni ye camancɛ fanga daminɛ ka jamana jɔli baaraw kɔni daminɛ CEDEAO ani a jɛɲɔgɔn jugu minnu bɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan ni olu bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ yaasa ka se ka fɛn min ye camancɛ fanga ye ka yuguyawa cogoya min na n'u tɛ ka se a jirala k'a fɔ o kɔni baaraba o bɔla maa minnu ka jɔyɔrɔ la o de ye jamanaden minnu bɛ yen sa ni olu kɔni jɔ la camancɛ fanga mɔgɔw kɔni jigi kɔrɔ ka jira k'a fɔ ko na ko bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa faso na se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni kudayi kɔni sɔrɔ cogoya min de la o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye sanni feere kɛbaaw juraw olu fana ka jɛkulu min bɛ n'u b'a wele ko association des commerçants voyageurs du Mali et de la diaspora malienne olu ye sigi kɛ sigi min ni u kɔni kɛmɛ ka jira jamanadenw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani camancɛ fanga maaw k'a fɔ ko u kɔni kɛmɛ k'u ni di bi yaasa fɛn min ye camancɛ fanga na se ka wasa kɔni sɔrɔ cogoya min na wa olu b'u kumakan min ni u y'o di kabini fɛn min ye wulikajɔ kunfɔlɔw la o jɔn bɛ camancɛ fanga maaw kɔni kɔrɔ yaasa u na se ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ani farafinna bɛɛ ka se ka o kɔni ɲini ka d'u ma cogoya min de la u na jɔyɔrɔba kɔni fa fɛn min ye nin wulikajɔ in kɔni na. Donc bilala na an ye kunnafonidila wele ka tila ka barosigi kɛ k'a yira commerçant bɛɛ lajɛlen na ani Mali transition na k'a fɔ an b'u soutenir an b'u kɔ alhamdulilayi an wasalen don bi mɔgɔw bɔra minnu ye politiciens ye minnu ye jagokɛla wɛrɛw ye minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na commerçant dɛmɛ u ka baara la n'o ye M5 ni Yɛrɛwolo Debussy Laranpare ani an cogoya cɛkɔrɔba n'o ye Buye ka mɔgɔw ye ka na an dɛmɛ bi k'a fɔ an ka jɛ ka jamana jɔ an ka transition dɛmɛ vraiment an sewalen don an contannen don bon an bɛ mun fɔ an ka président surtout Assimi Goïta ani a ka gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye Choguel Kɔkɛle u kana siran u kana tamaki an bɛ taga n'a ye an wasalen don u kɔrɔ bi an contannen don u kɔrɔ bi sabula u bɛ ka baara min kɛ u bɛ ka Mali bɛɛ de kunna wolo donc embargo in tɛ fosi embargo in bɛ tɛmɛ embargo in n'Ala sɔnna ma n'a tɛmɛna nin kan walahi an b'an kale coup d'état a bɛ kɛ Sénégal an b'an kale coup d'état bɛ kɛ Côte d'Ivoire u bɛ ka vocaliko ni fɛn minnu ci nin an tɛ siran bi bi in na Côte d'Ivoire port a jɔlen don fɛn min ye Sénégal port a jɔlen don an jɔyɔrɔ bɛ kɛ min ye
an ka basigi nati fɔlɔ an ka jamana kɔnɔ an ka minɛnw prix nɔgɔya an ka jamana kɔnɔdenw ma kɔku b'an bolo fo san 2 donc an tɛ ka jɔ surtout dumunifɛnw yɛrɛ bɛ ka don ka fara nin fana kan donc ne t'a dɔn u bɛ pressé mun na gɛlɛya bɛ kɛ anw commerçants de kama n'anw ko anw sɔnna ka ban a fɔra ko anw de bɛna jamana wuli mais an ko k'an jɛnna n'a ye ka ban mun wɛrɛ bɛ yen donc an ka jɔyɔrɔ nafaba de b'a la. Politiquement minnu bɛ yen ni olu kun welela jago magobatigiw fo ka taa se maa wɔɔrɔ kɔni ma n'u kun welela ni sanni feerekɛbaaw kɔni fɛ yaasa u na se ka u dɛmɛ u ka baaraw kɔnɔna na cogo min na wulikajɔ min bɛ ka kɛ u fɛ yaasa maa fa jugu min kun bɛ ka kɛ Mali wolomasiri tabaw yɔrɔ hali jamana degmanzanw yɔrɔ o jɔli min kɔni kɛla u na se ka kɛ kuda ye cogoya min de la olu maa minnu ni u kɔni nana u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u na sanni feerekɛbaaw u na u fo kosɛbɛ o ka foliba bɛ u ye ka sababuya kɛ u jɔla u jɔyɔrɔ de la olu min ye jamana yɛrɛ sɔrɔda kokolo kɔni ye olu kɔni na u fo o la ani gɛlɛya mana na cogo cogo i b'a ye k'a fɔ a b'i boli olu de ka fɔlɔ nka u ka jɔ ni jɔyɔrɔ la bi ko kan ka fɔ o la kosɛbɛ. Mɛnna mouvement politique la ala de b'a dɔn mɛnna fana mouvement na minnu bɛ mobilisation kɛ Mali ko la nka c'est la première fois n k'a ye commerçant yɛrɛ ye ɲɛmaya ta ka tɛmɛ bɛɛ kan aw ni cɛ commerçant du Mali n b'a fɔ mun na toutes les sorties le 29 le 10 et surtout le 14 ni commerçant kun ma bɔ malien kun tɛ bɔ aw bɛɛ de bɔra aw ni cɛ. mɔgɔ caman ko olu tigɛlen bɛ politique mɔgɔw la n'est-ce pas n'an y'an sigi butigi daw la n'an y'an sigi carré kɔnɔna na an b'a fɔ ko an tigɛlen bɛ politique mɔgɔ la a bɛ hakɛ to n bɛna min fɔ a ɲɛna a bɛ sɔn ka digi dɔw la dɛ mais politique mɔgɔw de tigɛlen bɛ anw na parce que e m'a ye ko cadre wa fɛn dɔ olu mɔgɔw min ye jamana in buruja ka jamana in ci ka jamana in fɛsɛfɛsɛ k'a fili ɲamansulu sanfɛla la olu ka tila ka n'u jɔ bi k'a fɔ ko n'a ma kɛ olu ta ye ko jamana in k'a bɛ wuli ko transition k'a bɛ ban nin date in na c'est que u ma jamanadenw don valeur de la u ma jamanadenw considérer jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan ka taa assise la k'a fɔ ko anw hakilinata ye nin ye anw miiriyata ye nin ye anw bɛ fɛ jamana ka bɔ diɲɛ kɔnɔ nin cogo in na ko mɔgɔw ka sɔrɔ k'a fɔ ko o miiriya t'olu ta ye ko n'a ma kɛ olu ta ye ko diɲɛ bɛ wuli donc diɲɛ bɛ wuli ka anw to a kɔnɔ ni ala ka jɛ. n'i ko an ka yɛlɛma kɛ a daminɛna M5 RFP kɛlɛ la les commerçants étaient en première ligne olu de tun b'u ka sugu datugu ka bɔ ka taa jamana ko la ko jamana tacogo ma ɲi k'an ka sira kura bɔ ils étaient en première ligne o kɛlɛ kɔfɛ an nana don transition fanga kɔnɔ commerçants u tilala ka ye tugun en première ligne wa nin bɛɛ la u tɛ ka fɛn ɲini olu de bɛ ka fɛn bɔ o kɔ an nana bi mun kɔnɔ ko embargo jɔnniw b'a gɛlɛya fɔlɔ sɔrɔ les commerçants ils sont les premières victimes mais aujourd'hui olu de ye meeting sigi ils sont encore les premiers défenseurs de cette même transition donc o bɛ faso kanu de kofɔ o tɛ yɛrɛko ɲini ye o ye jamana ka hɛrɛ bɛ lasabati cogo di comme Che Guevara l'a dit sans sacrifice il y a pas de victoire. ɲagali jugu minnu bɛ yen n'u taala ka ɲɛsin Mali ma n'a ma kɛ sariya kɔni kɔnɔ a ma kɛ danbe kɔnɔ o bɛɛ n'a ta fɛn min ye Mali jamana fɛn min ye dala dumuni kunfɔlɔ olu sɔngɔw a jirala k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ u nɔ na hali sisan nka i bɛ jamana dɔw lajɛ minnu bɛ ka Mali kɔni ɲagi olu ka da dumuni fɛnw olu kɔni sɔngɔ kɔni ka ca ka tɛmɛ faso taw kan kan. sukaro bɛ Côte d'Ivoire 200, sukaro bɛ Sénégal 200, sukaro bɛ Burkina 170. Nous sommes un pays en guerre. Porte en fait traité kana folo gouvernement effort que commerçant et gouvernement famia commission nationale des prix kono ka sukaro jigi kana bla kemeni mugana no e ko fe sukaro e mal sukaro keme tulu mu me keme flan binani anga konsala sugula jigina kana keme flala mali tulu funa be ka bo no funa boramba do funa be jigi kana keme flan tugumana na fo ka se kemeni bisabama donc commerçant en bas au fond. Jurauka ni jekuli n'u ye association des commerçants voyageurs du Mali et de la diaspora malienne ACOV Manja olu kɔni y'a ɲini jamana faamaw kɔni fɛ ko n'i y'a ye kuma caman bɛ ka kɛ hali sisan k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kɛ hali sisan jamana ɲɛmaaw u ma o tɛgɛ de fa fɛn min ye gafew la gafe minnu ɲɛsin bɛ maaw ma maa minnu ye jamana nafolo buruja ka ci waraku la walima maa minnu bɛ yen n'u ye jamana kɔni janfa ko u k'u gafew ta joona yaasa u na se ka maa ninnu k'u di kiri maaw kɔni ma cogoya min de la. Ni tile filani na bololo siraw kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye janfaciya wale dɔw ye o kɔni taara maliden dɔ yɛrɛ kɔni fɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma o sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye
nɛgɛjuru sira fɛ téléphone ci o kɔni dɔ o kumaw kɔni bɔra ni o kɛra an ka ministre ɲɛma kɔrɔ Bubu Sise de fɛ ale ni Ivoirien olu ka jamana ɲɛma Alassane Ouattara ni ma kofɔlen fila minnu filɛ ni u ka kumaw bolila fɛn minnu kan o dɔ de ye an ka jamana a bɛ bolo min kan ni wagati ninnu na ni o ye gɛlɛya misɛnnin dɔw ye ka sabu kɛ ɲangini wale min taara CEDEAO ni UEMOA jamana fɛ ka taga ɲɛsin anw ka jamana ma fɛn min ye parquet ye commune kati kɔnɔna la ale yɛrɛ kɔni ɲininiw bila sen kan yasa k'a dɔn n'a sɔrɔ la ni ma kofɔlen ninnu minnu bɛ kuma la nɛgɛjuru sira fɛ ni kumakan jɛlen don ni walima ka sɔrɔ ni olu yɛrɛ de ye kumakan don kunnafoniya minnu bi ka tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛ bi ni o kunnafoniyaw sinsinlen don k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali ministre ɲɛma kɔrɔ n'u ye Bubu Sise ani ka taa se Korowari jamana ɲɛma Alassane Ouattara ko olu ye kuma dɔ kɔni fɔ ni olu bi bɔlɔlɔ sanfɛ o de la fɛn min ye Bamako sigida 4 na olu kiri tigilamɔ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni kumakan minnu bi bɔlɔlɔ san kɔni fɛ ko u kɔni kɛmɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka a ko kɔni ɲɛɲini ka se ka boloda a kisɛ kɔni kan cogoya min de la u y'a jira k'a fɔ ko u kɛmɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ fɛn min ye Bamako sigida 4 na kiriso kɔnɔ kumakan minnu bɛ n'u bɛ ka tɛmɛ fɛn min ye ni maa fila ninnu kɔni cɛ ka se ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya n'a sɔrɔ olu kɔni don yaasa fɛn min ye u na se ka u ka baaraw kɔni kɛ wa u y'a jira ka fana k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ kuma ninnu ko u bɛ boli min de kan o de ye maadenw minnu b'a fɛ ka fɛn min ye bɛɛ k'o sigi jamana kɔni jugu la yaasa fɛn min ye ka se ka jamana k'a ka basigi a n'a a ka lakana ka se ka dankari kɛ o la cogoya min de la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin kumakan minnu bɛ n'u bɛ ka tɛmɛ maa fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni u bɛ ka kɛ bololatigɛrɛni kɔni na a jirala k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ yaasa fɛn min ye nin maa fila ninnu u bɛ kuma minnu na ɲɛna se ka dɔn cogoya min de la o de la a jirala k'a fɔ ko i na jateminɛ kɛ kuma ninnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Bubu Sise ko ale bɛ ka kumaw dɔw kɔni de ɲɛfɔ Korowari jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara kɔni ye fɛn min ye CEDEAO jamana n'u ye farafinna tilebiyanfan jamanaw olu kɛmɛ ka fɛn min ye ɲagali minnu ta ka ɲɛsin Mali ma olu ɲagaliw u bɛ ka mun de kɛ faso Mali kɔni kan bi ani u bɛ ka kuma fana fɛn min ye ka se ka u nisɔndiya ni o kumaw ye fɛn min ye Mali fanga min bɛ bi ni o fanga yala u na se ka fɛn min ye ni ɲagali ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kunbɛn wa ani ko u kɛmɛ k'u sigi hali sisan k'a fɔ ko Russie n'a sɔrɔ Russie bɛ se ka na u kɔni dɛmɛ ko kuma ninnu caman ko u bɛ ka boli o de kan nka kuma ninnu a kisɛma ko Mali kiri tigilamɔgɔw ko u kɔni bɛ ka baara de kɛ a kan yaasa k'a dɔn tigitigi n'a sɔrɔ olu kɔni don nka fɛn min ye a jirala k'a fɔ ko kuma minnu kɔni bɛ ka tɛmɛ n'i y'a kumakanw kɔni mɛn fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ko o mankan ko i kɔni bɛ o mɛn a la kosɛbɛ Bubu Sise fana ko n'i ye jateminɛ kɛ a bi n'a fɔ ko olu kɔni de bɛ ka kuma fɛn min ye nin ko ninnu kɔni kɔrɔla la wa u y'a jira fana k'a fɔ ko min kɔni bɛ se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ kɛnɛmaya o de ye fɛn min ye ɲinili minnu bɛ ka kɛ u fɛ jukɔrɔ ko olu de bɛna fɛn min ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛ kɔni bɔ k'a bɛ yen o fɛn min ye Faransi yɛrɛ kunnafonidi sira min bɛ n'u ye RFI ye o y'a jira k'a fɔ ko yala a bɛ se ka kɛ maa dɔw de b'a fɛ ka Bubu Sise ka ale kɔni tɔgɔ tiɲɛ wa walima ka Alassane Dramane Ouattara ka tɔgɔ tiɲɛ wa ko a bɛ se ka kɛ maa dɔw de bɛ k'o baaraw kɛ dogodogo la wa ni fɛn min ye jamana ɲɛmaaya ko kuma min fana kun bɛ yala maa dɔw b'a fɛ ka o fana ka ngara da olu bɛɛ lajɛlen de la wa ko nin bɛɛ ye ɲininkali kɔni ye maa kan ka min kɔni sɛmɛ i yɛrɛ la nka fɛn min ye bɔlɔlɔw kɔni sanfɛ a jirala k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ani fɛn min ye Bubu Sise ko u bɛ ka bɛnbɛnbɛn de kɛ Mali kama yaasa u na se ka Mali kɔni k'a bɛ cogoya min de la n'i ye jateminɛ kɛ Bubu Sise fɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka ministre ɲɛma kɔrɔ kɔni don waati min na Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔni bala a jirala k'a fɔ ko a kɔni kun minɛna k'a jira k'a fɔ ko o ye jamana kɔni janfa ani a nɔfɛ maa bɛ ko kɔfɛ de fɛn min ye o ye nin maa kofɔlen in ka se ka a kɔni bila ka bɔ fɛn min ye kaso kɔni kɔnɔna na o kɔfɛ farafinna ni diɲɛ fantɔ kibaruyaw an ka jɛ ka an ɲɛmadaw fɛ Guinée Bissau kaw fɛ nin nɔ dɔgɔkun jan tɛmɛlen na a jirala k'a fɔ ko u kɔni kun ka jamana yiriyɔra kosɛbɛ ka sababuya kɛ ko fangajasoya waliya dɔw ko u kun bɛna ko u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la o waliya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛla ka bɛn ni février kalo tile fɔlɔ ye san 2022 o wulikajɔ in sen fɛ a jirala k'a fɔ ko maa 11 bɔɲɔgɔnko olu kɔni kasarala a ko la tile 10 o kɔfɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ a siɲɛ fɔlɔ a bɔra ni ka maaw tɔgɔ fɔ maa minnu ni olu kɔni nɔ tun bɛ nin ko in na wa a y'a kunnafoni di kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ani kɔkan kunnafonidilaw ka bɛn ni alamisadon février kalo tile 10 ye o la Umaru Sisoko Ambelo ale ye jalaki ta k'a bin
jɛkulu dɔ ɲɛmaga kan ni o tɔgɔ ye Jose Americo ani maa fila minnu n'u jɛra ka nin ko ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o dɔ tɔgɔ ye Shami Yala ale ni Papsi Jeme. O la ko tigɛ kɛra ni maa saba bɛɛ lajɛlen kɔni kan. Nka k'i bɛna ye k'a fɔ fɛnɛ ko ni maa saba kelen ninnu ko san 2013 wagati ko u ni fanga tigilamɔgɔw fɛnɛ tun bɛ ɲɔgɔn na k'o sababuya kɛ dɔrɔgu ko affaire ye. Nin n'a ta bɛɛ lajɛlen ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛna to sen na wa ko dogolen caman fɛnɛ bɛ nin ko in kun kan. Wagati kelen min na n'u ye nin wulikajɔ bila sen kan ni u kun b'a fɛ k'a fanga jaso waliya de ta ko wagati kelen ko y'a sɔrɔ u kɔni ka jamana yiriyolen don kosɛbɛ k'a sababuya kɛ pangurun dɔ ye panguru min ni a bɛ fɔ ma ko Airbus A340 ni o kɔni kun jiginna u ka jamana kɔnɔ ni o ye Guinée Bissau ka bɛn ni octobre kalo laban in ye wa ko a kɔni jɛ kun kɛra u ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. O y'a sɔrɔ ko u ka jamana gouvernement maa ɲɛma kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni tun ye cargaison ye ko ni maa tun bɛ sigasɛga min na ko dɔgɔkun tɛmɛlen ko i bɛna ye k'a fɔ ko o pangurun kelen ka a kɔni kun jiginnen bɛ Guinée Bissau olu kɔni ka panguru jigin kɛnɛ yɛrɛ kan. Camerounkaw feri nɔ ɲɛnajɛ min ni o bɛ kɛ u ka sifinakaw kunga n'u b'a fɔ ma ko la fête de la jeunesse ko o kɛra ka bɛn ni jumadon février kalo tile 11 san 2022 ye. O senfɛ u ka jamana ɲɛma Paul Biya ale kɔni ye kumakan kɛrɛnkɛrɛnni ka ɲɛsin sifinakaw ka jɛkulu la ni a seginna kuma dɔw ka kuma minnu ni olu kɔni delila ka fɔ san tɛmɛlenw na ani u ka sankura min ni o yɛlɛmara. O dɔ bɛ tali kɛ u ka bɔlɔlɔ nasiraw fɛ kumakan juguman minnu ni olu bɛ fɔ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma o ni kumakan juguman minnu ni u b'o olu ta k'o ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma a da sera olu ma. Paul Biya y'i sinsin kosɛbɛ nin kuma minnu ni olu bɛ fɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook o ni a ɲɔgɔnnaw ka ɲɛsin jɛkulu ma ale ni u ka jamana yɛrɛ fanga ko a dɔw fɛnɛ bɛ taa ni ka ɲɛsin jɛkulu ma jɛkulu minnu ni olu y'u ka fanga sinama tɔn jɛkuluw ye wa a dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ni u ka parti politique minnu ni olu ye fanga sinama tɔnw ye olu fɛnɛ bɛ jɛ la i n'a fɔ MRC ko o ɲinini waleya ninnu cayara u ka bɔlɔlɔ siraw fɛ sifinakaw fɛ kabi san 5 bɔɲɔgɔn ko ni o bɛnna u ka jamana ɲɛmakalata kɔrɔw ma san 2018 wagati ko nin ko ninnu b'a la ka kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko k'a sɔrɔ k'i bɛna ye k'a fɔ fɛnɛ ko novembre kalo la san 2019 ko sariyasun dɔ b'u u fɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ ma ko code pénal ko o ye yɛlɛmabolo kura minnu ta k'i bɛna ye k'a fɔ ko a tɛ bɛn cogoya si la min bɛ tali kɛ juguya kumaw ale ni nin kumaw la bɔlɔlɔ nasira fɛ ko o kɔni ni maa o maa ni e y'o kɛ ko ɲangili kan ka bi kan ɲangili min ni o bɛ taga se fo kasabi sarala kasabi min bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 3 bɔɲɔgɔnko la. Ethiopie jamana kunnafoniw na min bɛ tali kɛ kɛlɛɲɔgɔnyaw la rebelle tigiriyɛnw a jirala k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛlen na k'i bɛna ye k'a fɔ ko olu kɛlɛw kɔni fanga bonyana kosɛbɛ. Maa minnu ni olu bɛ ka bɛnɲɔgɔnya kumaw sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ko o kɔni caman kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Union européenne ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o bɛ taga bɛnɲɔgɔnya kumaw fɔ farafin jamana kan ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Annette Weber ye ni a kun bɛ dugutagala Addis Abeba dɔgɔkun tɛmɛlen kɔnɔna la ale ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u n'u ka minisiri ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Ethiopie minisiri ɲɛma ye Abiy Ahmed ani u ka gouvernement maa caman o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min bɛ tali kɛ bɛnɲɔgɔnya kumaw la Ethiopie gɛrɛ yɛrɛ kan ko o caman bɛ ka kala nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen na k'i bɛna ye k'a fɔ ko halisa ko bɛn ma kɛ kow la fɔlɔ ko i bɛna ye k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in gɛrɛ ko a fanga bonyana ka se hakɛya dɔ la hakɛ min ni o kɔni bɛna ɲini ka tɛmɛ maaw ka dɔnta kan ni o ɲɛfɔra jɛkulu fɛ jɛkulu min n'a bɛ fɔ ma ko TPLF. Jumado février kalo tile 11 san 2022 l'américain ka masakɛ Joe Biden ale kɔni ye a bolonɔ bila kɛ sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin wariko dɔw ma n'o o wari bɛ t'i jɔ dollar wari miliyari 7 bɔɲɔgɔnko la min ni o bɛ bɔ banque centrale la ni o ye Afghanistan ta ye ka bila États-Unis bangi dɔ kɔnɔna la wari mugu min ni o filɛ a jirala k'a fɔ ko a wari kɔni fankelen bɛna ta ni ka di maaw ma maa minnu ni olu kɔni ni kasaraba dɔ la ka bɛn ni septembre kalo tile 11 ye. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko o kɔni waleya in k'i bɛna ye k'a fɔ ko Afghan kɔni ni u ni tora a ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la guerre de tun don ko a kɔni fanga bonyana kosɛbɛ n'i ye o waleya min ni o fɔlen filɛ nin ye k'a jira k'a fɔ ko kasabi fankelen kɔni bɛna ta ni k'a di maaw ma maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ maa dɔ bɛ yen nɔ ni ale tɔgɔ ye ko Harun Rahimi
ale kɔni ma o hakilina in faamu togoya si la nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen na lamɛnnikɛlaw ka masakɛ Joe Biden a ko ale ka laɲini ye o wari min ni o k'olu bilalen bɛ olu fɛ u ka banki kɔnɔna la ni Afghanistan maaw ta don ko a bɛna tila maa minnu ni olu kɔni ni kasara la olu somɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ ko wa ko waleya in bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka bɛn ni san 2001 septembre kalo tile 11 ye nka ko Maison Blanche ni o ye lamɛnnikɛlaw ka masakɛ dagayɔrɔ ye ko u bɛna wari fankelen tɔ ni nka o ta k'o ɲɛsin baɲumankɛ waleyaw la o ɲɛsin Afghanistan yɛrɛ dugu ma nka ko wari in kɔni bɛna bila kɛcogoya min ni u bɛ se ka kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na Taliban olu bɛ se ka wari in sɔrɔ cogoya min na ni ye ɲɛfɔli ye min bɔra lamɛnnikɛlaw ka masakɛ yɔrɔ la ko n'i ko k'i bɛ ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka lajɛ wari min ni o kan ka jateminɛ ka don ko ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ ko a bɛ t'i jɔ dollar wari miliyari 9 a kunkanfɛn na ko o kɛra jate labanw ye minnu ni olu kɛra avril kalo la san 2021 kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Fonds monétaire international fɛ ko wa ko nin wari kofalen kɔni tun bilala wagande yɛrɛ kɔnɔna la ka kɔn Taliban ninnu ɲɛ fanga la ko wa k'i bɛna ye k'a fɔ ko wari in fanba bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ ko ka yɔrɔw la ko ni a fanba fankelen o bɛ lamɛnnikɛlaw ka jamana kan nin kibaruya fana lasera Muhammada Naem fɛ ni ale ye Taliban ka kuma lasela ye ne kɛra aw garisɛgɛ bi kunnafoniw kɛnɛ kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan teliya taa sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoniw tayɔrɔ ye aw k'an bɛn wagati wɛrɛ inshallah